أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وبعد، يا أيها المسلمون والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, alsilamɛ jama lajɛlikɛ jɛkulu lamɛlikɛ jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mabakɔrɔ. An bɛ foroba Allah subhanahu wa ta'ala fo ka barika da ka waleɲuman dɔn ko sababuya k'ale Allah subhanahu wa ta'ala de ko a ka alikuranɛba sanuman kɔnɔ ko n'an y'a barika da ka waleɲuman dɔn k'a bɛ dɔ fara an ka nɛɛmaw kan. A tilala k'a fɔ n kɔ tuguni alikuranɛba sanuman kɔnɔ ko ne maa min ale Allah subhanahu wa ta'ala wele k'a b'o tigi jaabi. O kum kɔnɔna na masa min ka foli tɛ kɛ ka ban sanga ni waati bɛɛ lajɛlen k'a ka foli la. O tɛmɛnen kɔfɛ kisi ɲini ani nɛɛma ɲini ani barika ɲini an b'o kɛ kira kuntigi kan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Muhammadu min ni sɔlila ka siɲɛ kelen Ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli ka siɲɛ 10. Muhammadu min ni sɔlila ka siɲɛ 10 Ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli ka siɲɛ 100. Muhammadu min ni sɔlila ka siɲɛ 100 Allah subhanahu wa ta'ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli o tigi ka siɲɛ 1000. Ni Ala n'a ka mɛlɛkɛw sɔlila maa min ka siɲɛ 1000 o tigi kandara ka bɔ jahanama kangu tɔɔrɔ ma. Ya Rabbi, Ala ka ne aw bɛɛ lajɛlen kanda ka bɔ jahanama kangu tɔɔrɔ ma. O kum kɔnɔna na lajɛlikɛ jɛkulu lamɛlikɛ jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mabakɔrɔ an b'aw bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnen alisilamɛya ka folikan sɔrɔ hɛrɛma ye. Folikan min kisi foli don barikada foli don ni alisilamɛw ka folikan nɔrɔmanba don n'o de assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ye. K'ala dɔnniya k'a fɔ an b'a ka dɔgɔkun duwawu kɛnɛ kan walima ka dɔgɔkun ladilikan kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnna bi ta ye ladilikan walima bi ta ye duwawu ye duwawu min ni alakiraba Muhammadul Mustafa n'a di an ba Aisha ma wagati min na an ba Aisha ye nka prophète muso. An bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala ka hinɛ ani alisilamɛsiw bɛɛ lajɛlen na. Wagati min na an ba Aisha ale alakiraba Muhammadul Mustafa ye nka sallallahu alaihi wa sallam ko n'an ye Laylatul Qadri dɔn k'an kan ka duwawu jumɛn kɛ. Prophète y'an ba jaabi. An ba min n'ale ni alakiraba Muhammadu Mustafa u ka furu sirila fɔ larosi la. An bɛ Ala deli Ala ka ani alakiraba Muhammadu Mustafa n'a ka so dungo bɛɛ lajɛlen Ala ka an sigi aljinɛ jannatul firdausu a'la kɔnɔ inshallah. An ba ye alakiraba Muhammadu Mustafa ɲininka ko n'an ye Laylatul Qadri dɔn k'an kan ka duwawu jumɛn kɛ. N balimakɛ n balimamuso cɛ ani muso denmisɛn ani mabakɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan duwawu namɛ. Prophète ye an ba jaabi. A ko an ba ma n'o ye an ba Aisha ye ko n'an ye Laylatul Qadri dɔn an kan ka duwawu min kɛ o de ye nin ye. A ko k'i b'a fɔ n balimakɛ ani balimamuso duwawu namɛ. Duwawu ni a man jan a ka surun wa a ka di kosɛbɛ. A ko an ba Aisha ma ko n'i ye Laylatul Qadri dɔn ko sababu k'ala Allah subhanahu wa ta'ala a y'o fɔ prophète ɲɛna ko n'an bɛ Laylatul Qadri ɲini k'an ka ɲini witiri walima impair su minnu bɛ yen nɔ n'u dadalen tɛ ɲɔgɔn kan ne kelen kelen m'u jɛ 21 su 23 su 25 su 27 su ani 29 su ko n'an bɛ Laylatul Qadri ɲini k'an ka ɲini o su impair kɔnɔ. O komi kɔnɔna alakiraba Muhammadu Mustafa ko an ba Aisha ma ko n'an bɛ Laylatul Qadri ɲini k'an ka ɲini duwawu ye duwawu min n'a bɛ se ka kɛ sababu ye a b'an ka mizani giriya a bɛ kɛ sababu ye k'an don aljinɛ kɔnɔ aljinɛ jannatul firdausu Ala ko nɔgɔya ni an bɛɛ lajɛlen. A ko an ba ma duwawu filɛ nin a ko Allahumma innaka anta afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna walma fa'fu anni a fila bɛɛ bɛ bɛn n bɛ segin a kan. Allahumma innaka anta afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna walma fa'fu anni a fila bɛɛ bɛ bɛn. A ko an ba Aisha ma k'i k'a fɔ ko Allahumma y'an tigi Ala innaka i k'a dɔn e Ala anta afuwun e de yafa masa ye yafabagaw la sɔn hɛrɛma masa de e ye. Ne ko maa min ma k'i y'o tigi yafa o tigi bɛ don aljinɛ kɔnɔ Ala k'an bɛɛ don. Allahumma innaka anta afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna walima fa'fu anni. Y'an tigi Ala n tigi Ala yɔrɔ maa min bɛ hali ni i bɛ maa dɔ kɔ hali ni woloden don i ka taa fadeli e bɔ hinɛ la sa hinɛ la sa. A tigilamɔgɔ i bɛ k'o fɔ a tigi bɛ hinɛ woloden na walima a tigi bɛ hinɛ i la tellement que i b'a tɔgɔ fɔ ka tɔgɔ fɔ ko Allahumma y'an tigi Ala innaka
ikado e Allah anta afuwun ede yafa bagola son hermay afuwun ede yafa bagola son hermay ikado yafa kadiye on tigi Allah yafa ma walma yafa nema ni do ba ko yafa nema walma ne bela jeno ne be salame bega do ge ba ko yafa ma on tigi Allah ede yafa bagola son hermay ikado yafa kadiye ala mi deli ika yafa ma ami Allah subhanahu wa ta'ala deli ma do on ke lailatul qadri shu norma ban ngono walma kletan laban ngono ya rabbi aljina jannatul firdaus ala laka no ganen aw bela jeni alaka do ni kala no ganye haza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم